يما موالي الهوى، يما موالية، يما موالي الهوى، يما موالية. بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها، عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها، عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، يما موالي الهوى، يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambe masara manifoka abarkada le mi sonani ka bidunya irana ka fuli ani wali mandon ko lase awkelngana na bela chelemani wachina amunu be ka awka jabarani suma ndila jani we nyeta tv ni doko ko tele nyeta jem kame ka flaw fen watina jem kame ni amba fama faso jokene jem kame inafo atohre be talike ayre la tugumna ka wulika jo ni chesuru bela jelem la senka wala sa anga jamana bay ni oye ba mali bay ayre se ka jo tintin sanfɛ togo min na jɛmukan ye a tɔgɔ bɛ tali kɛ a yɛrɛ la ka wulikajɔw ni cɛsuru bila sen kan ka ɲɛsin anw ka jamana ma o tɛ kɛ jamana cɛ fara muso kan denmisɛn fara makɔrɔba kan ma hakili juru canenw jamana in minnu bɛ ka wulikajɔ kɛ a ye ka wele bila olu ma an n'u ka se ka barosigi kɛ ni anw ka jamana ta k'a lajɛ nin waati laban ninnu na kunkanko kɔrɔfɔw caman bɛ yen nɔ minnu ye tali kɛ minnu ni kumaw cayara kosɛbɛ kosɛbɛ walasa olu kunkanko kɔrɔfɔw la an ka se k'an da don la ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ musaka kura minnu bila sen kan minnu ni a bɛ da jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kun faama t'o la fantan t'o la min ye musaka ye nɛgɛjuru sira yɛrɛ ta sira fɛ min bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma walima dɛmɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma a kɔrɔfɔw cayara o tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen nɔ anw ka jamana a b'i yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu cɛla bi jɛkulu min walima a b'i yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu kɔnɔ bi jɛkulu min ni a bɛ f'a ma ko AES ni CEDEAO ka kunkanko kɔrɔfɔw kɔnɔwari masakɛ ni o ye Alasani Watara ye ale ye wele bila waati laban ninnu na ko Mali jamana Burkina jamana Niger jamana u ka segin ka na AES kɔnɔna na a kɔrɔfɔw cayalen bɛ o kama ka taa se Mali yɛrɛ ani Algérie camancɛ walima Mali yɛrɛ ni Algérie dancɛw la an ka pankurun dɔ bɛ yen nɔ maa ti don pankurun min kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko drone mugujugu bɔra Algérikaw yɔrɔ ka kɛru ka ɲɛsin nin pankurun kofɔlen ma nin kasara in munna a dun taara ka ɲɛsin Mali yɛrɛ drone ma munna Algérikaw ye nin kɛ a bɛ mun kofɔ dɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jaabi ye ni ala ka jɛ an bɛna min sɔrɔ bi jɛmukan kɔnɔna na min nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ maa welelen o tɛ maa wɛrɛ ye o ye honorable Sulemani Danbele ale ye parti politique tɔn min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma demain c'est aujourd'hui sini o bɛ labɛn bi an bɛ se ka fɔ wasaden tun don sankaw fɛ yen nɔ honorable Sulemani Danbele tuma o tuma n'an ye wele bila ale ma a kana a bɛna an ka wele jaabi an n'a ka se ka barosigi kɛ ka hakili jagabɔ kɛ jamana in kunkanko kɔrɔfɔbaw kan Sulemani Danbele ale de bɛ an bolokɔrɔ bi yanni an ka taa ɲɛfɛ ka wele bila ɲɛsin malidenw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ ko foyi tɛ faso kɔ an ka faso in minɛ ni an bolo fila ye an k'an jɔ an ka faso ye an ka faso an ka kɔkɔrɔma don o ye donkan ye bi jɛmukan kɔnɔna na ka kɛ welekan ye ka ɲɛsin maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan nin ye bilasiralikan ye kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma bi an bɛ don jɛmukan kɔnɔna na sisan honorable Sulemani Danbele salamu aleykum. Waleykum salam. Somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ somɔgɔw la. A kɛra tile fila ye? A kɛra da fila. Sunkalo tun nana daminɛ ka sunkalo ban kana se fo sisan ma maa caman ye ɲininkali kɛ ayiwa an ni Sulemani Danbele fama bɛ ɲɔgɔn ma mun bɛ yen n ko ayiwa baaraw n'a kɛcogo ani sunkalo ko n bɛ se k'a fɔ sunkalo tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen nɔ nin ye an ka jɛmukan fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye faso jɔkɛnɛ jɛmukan fɔlɔfɔlɔ seli tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen nɔ
an b'a fɔ sanbɛ foli k'o lase télé ɲɛtaa filɛbaw ni a kanubaw bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin honorable Sulemani Danbɛlɛ yɛrɛ ma ni waati in na foli kɛ ka ɲɛsin télé ɲɛtaa filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلام تسليم yani nga foli kɛ n ta fara i ta kan i ka sanbɛ foli fana fara ne ta fara i ta in kan ka télé ɲɛtaa direction mɔgɔw k'u sanbɛ ala ka san wɛrɛ yira an na i yɛrɛ ka fo i sanbɛ ala ka san caman yira an na télé ɲɛtaa lagɛbaaw bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko ala ka san caman yira an na k'a sɔrɔ an bɛ kɛnɛya la k'a sɔrɔ si caman kalifalen don ala ka jamana in suma ala ka jamana in kɔlɔsi ala ka dugawu minɛ honorable Sulemani Danbɛlɛ an b'a daminɛ ni ɲininkali fɔlɔ ye e bɛ jɛkulu dɔ de ɲɛmaaya la jɛkulu min ni a bɛ fɔ a ma parti demain c'est aujourd'hui ni maa ye ɲininka parti yɛrɛ kunkanko kɔrɔfɔla bi an b'a dɔn k'a fɔ i sigilen tɛ wulikajɔ walima communiquéw Mali ko o ko mana wuli aw tɛ aw sigi k'aw bolo fila da aw sen kan yanni sunkalo cɛ n'i ma fili wulikajɔba kɛra aw fɛ ka taa kuranɛ kalan yɛrɛ kɛ Kulukorokaw fɛ yen nɔ o n'a ɲɔgɔnna caman parti demain c'est aujourd'hui ni maa ye ɲininka a kunkanko kɔrɔfɔla bi k'a bɛ cogo jumɛn na e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. n b'a fɔ alhamdulilayi rabil alamina an bɛ dɛmɛ na an bɛ ka an cɛsiri cɛsiri fɔlɔfɔlɔ o ye jamana in de ye n'i y'a mɛn i bɛ ɲɔgɔn durula tɛ e sen bɛ duguma n'i y'a mɛn i bɛ politiki kɛ jamana dɔ de bɛ yen o jamana kɔnɔdenw dɔw de bɛ yen maintenant an b'o baaraw de la ka fara politiki yɛrɛ kan an bɛ se ka wara cogo min na hakilinataw bɛ se ka faamuya mɔgɔw fɛ cogo min na ani an bɛ se ka ala deli ala ka jɔyɔrɔw yira an na jamana basigili la cogo min na an b'o baaraw de la su ni tile an b'o la parce que a fɔra même diinɛ kɔnɔ ko faso kanu ye limaniya dɔ ye silamɛya dɔ don wala an b'o baaraw de la. Donc parti tɔndenw baasi t'u la jeunesse muso jɛkulu. Alhamdulilayi baasi tɛ musow la baasi tɛ denmisɛnninw na baasi tɛ maakɔrɔbaw la Mali kɔ kan ni Mali kɔnɔna na ka taa Kayi fo Mɛnaka alhamdulilayi baasi tɛ yen ni hami b'u la dɔrɔn o ye jamana in basigi inshallah. Sangaw yɛrɛ dun. Alhamdulilayi baasi tɛ sangaw la baasiba tɛ yen alhamdulilayi an m'an to nin kɛnɛ kan ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase san région bɛɛ lajɛlen ma san yɛrɛ dugu ka taa se a lamini dugu bɛɛ lajɛlen ma télé ɲɛtaa kanunen don sangaw fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ foli lase san n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an b'a daminɛ joona joona honorable Sulemani Danbɛlɛ jamana ye hakilina ta ka musaka da malidenw kun ka kɛɲɛ ni jamana ka lahalaya ye musaka min ni a nana se nɛgɛjuru sira ta fanfɛla ma hali y'a sɔrɔ dɔwɛrɛw b'a la nka an da tɛna se ka se a bɛɛ ma nɛgɛjuru sira ta in bari o bɛ matarafa maa caman fɛ o de kuma cayara kosɛbɛ min ni a kuma tagani ka segin fanga bonyana kosɛbɛ taxi dali nɛgɛjuru sira ka tantɔ togo la an bɛ transfert minnu kɛ an bɛ crédit minnu san e b'a ye togo jumɛn na a bɛnna wa nin bɛ bɛn wa a ti bɛn de jamana ko la honorable Sulemani Danbɛlɛ. Alhamdulilayi rabil alamina anw fɛ yen an b'a fɔ k'a bɛnna. A bɛnna. oui parce que ka d'a kan. Ka d'a kan n'i bɛ faso ko la ni faso baara sera i b'a to i nɔgɔya la i m'a faamuya a bɛ fɛn o fɛn ko ni du bɛɛ jɛra ka ko bɛ wari bɔ ni du waritigi b'a fɔ ko ale b'a bɔ kana sɔn n'a k'a bɛ miliyɔn kelen bɔ i b'a fɔ k'i yɛrɛ b'i ka dɔrɔmɛ in bɔ a bɛ fɔ miliyɔn kelen ani dɔrɔmɛ kelen wala i nɔyɔrɔ bɛ a kuma na o kelen ye fasojɔ de don an na waati a bɛ fɔ an ɲɛna ko an kana faden to dun faden to ye mun ye wali to dun tɛ fɛn tɛ mɛ ni y'a dɔw ye ni ye faden to dɔw dun ni y'o sira dɔ ye n'a fɔra ko faso mago jɔra aw la
e ma se ka i yɛrɛ di k'i nin di mais a fɔra k'i ka nafolo fitinin de di pour que ka faso kuma bɔ bon ni tɔw y'a kɛ dun basigi mana na dun ani a fɔra a bɛ don min na olu donna na dun i ma faden to dun parce que hali ni k'i b'a baaraw kɛ i k'i bɛ taa yɔrɔw la i na sanmɛ dɔɔni kɔni voilà an kɔni fɛ hɔrɔnya la o t'a la ni a tɛ taa fo faso de ko ten k'a sɔrɔ misalila fana fɛn in nalen transition nalen de o de ye orange ni fɛn ninnu tun b'a kɛ téléphone mɔgɔ ninnu bɛɛ tun b'a kɛ répondeur kɔni tigɛra bɛɛ tigɛra tout ça la maintenant u ye répondeur kɛlɛ kɛ u gagné miliyari 180 o ye ka taa orange fan fɛ Malitel fana ta kɛra ten n hakili la miliyari 120 k'o don waganden na parce que fɔlɔ ni tun ye fɛn kɛ 3 secondes ni fɛn ninnu a bɛɛ tun bɛ ten o bɔra a la o wariw tun bɛ taa min n k'a tun bɛ kɛ k'olu faso de jɔ nansaraw faso de jɔ transition y'o bɔ a ma an tun bɛ transfert kɛ waati min na a tun bɛ kɛ joli ni tun bɛ 1000 ci mɔgɔ ma yan'a ka se u k'a kɛ 1000 dɔrɔmɛ 10 ou jumɛn voilà yan'a ka se o ma a tun bɛ joli de tun don a ma kɛ transition kɔnɔ u tun b'o wari min fara ɲɔgɔn kan a tun bɛ taa min al'o la u tun ko ko fɛn t'a la ko frais d'envoi t'a la frais de réception dɔrɔn tun b'a la mais sisan i yɛrɛ b'a ye frais d'envoi bɛ yen frais de réception fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ ko frais d'envoi tugun en comptabilité on appelle ça double emploi orange de bɛ kan ka kɛ mais a bɛ taa min a bɛ taa faransi de a tɛ taa mais n'a fɔra o kɔnɔna na ko anw ko bon nin ye an dɛmɛ sira dɔ ye ni diɲɛ bɛɛ kɛ n'o ka da tugu an da la an ɲɛ nafoloko ta sira sɔrɔ sira bɛɛ la u kɛnɛ ka da bɛɛ tugu ni k'i bɛ taa diɲɛ bunnaku kan k'i bɛ taa wari ɲini ni Mali le tɔgɔ fɔra n'a bɛ d'i ma dɔrɔmɛ o b'a d'i ma 15 k'i ka pan i gamana i yɛrɛ gamana k'i k'i jɔ i yɛrɛ kolo la e ko k'i tɛ s'o ma a kuma i bɛ to i fɛ ka to jɔnya la nka minnu ko k'olu ma sɔn a ma olu ko transition ka baara tɛ nin ye ko transition ye wagati kunkurunin kɛla de ye dɔrɔn u b'i kɔ don maa min bɛna fanga min tun bɛ bila transition nɔ la san 5 bɛ kalifaw la waati janw bɛ kalifaw la k'o de tun kan ka nin baara sugu bila sen kan ko transition ye wagati kunkurunin kɛla dɔrɔn de ye ka taa e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o la ne b'a fɔ olu ɲɛna vraiment n bɛ tɔgɔ de fɔ anw tɛ tulonkɛ la quoi vraiment anw tɛ tulonkɛ la n'olu ka sini jɔyɔrɔ t'u la anw denw ka sini jɔyɔrɔ b'an na ni sini n'u mɔdenw miirina t'u la u bɛ kɛ cogo min na sini u mɔdenw bɛ kɛ cogo min na sini u bɛna kɛ jɔn de wa u bɛna kɛ cɛ tɛ muso tɛ de wa u tɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ la wa n'o jɔyɔrɔ t'u la o jɔyɔrɔ b'anw na anw bɛ fɛ ka bɔ jamana in de baara ka bila an ye an denw ye tiɲɛ ye sini mais k'a fɔ ko o ye fɛn na fanga bɛɛ de fanga ye fanga wagati kunkurunin tɛ wagati jan tɛ yen fanga bɛɛ de ye fanga ye fanga waati min baara min kan ka kɛ waati min na a bɛ kɛ a waati e bɛ fɛ a ka bila parce que n'a bilal'o la u b'a dɔn k'a fɔ tubabu bɛ se ni élection nana pression bɛna kɛ e bɛna a ye k'a to yen maintenant bi nin y'a waati jamanajɔ waati t'a la koyi démocratie yɛrɛ tɛ jamana jɔli la waati kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen fosi tɛ jamana jɔli la a fɔ an ɲɛna diɲɛ yɔrɔ jumɛn ko jamana jɔli ko waati kɛrɛnkɛrɛnnen de b'a la au contraire démocratie yɛrɛ tɛ diɲɛ bunakun bɛɛ kan démocratie n'i tilala de pepepepepe i bɛ démocratie k'i fɛ ah oui n b'a f'i ɲɛna dɛ a États-Unis tɛ a Europe tɛ a Chine tɛ a Inde tɛ a fosi tɛ a yɔrɔ si tɛ yen k'u jɔyɔrɔ ka se an bɛ bi niveau min na ko démocratie de y'a kɛ
ate ambe tara la kele ono tarmamba ambe ya famia dien yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn diɲɛ bɛ cogo min na bi vraiment an b'a f'u ɲɛna olu ka hakɛ to quoi parce que anw tɛ kulonkɛ la anw bɛ jamana jɔ de la hali bi n'olu bɛ tɛgɛrɛ kulonkɛw de la vraiment u ka t'u ka tɛgɛrɛ kulonkɛw la u ka t'u ka fɛn na anw bɛ min nɔfɛ bi anw t'a dɔn sini bɛ cogo min na sini na an b'u labɛn an denw ye bi de a baaraw de filɛ nin ye voilà n'i tɛ sɔn o ma fana fo n'i bɔra maliyɛnya la. Donc a dabɔn bɛ Mali ka hɛrɛ kama a dabɔn bɛ Mali ka lafiya kama a dabɔn bɛ Mali ka sini kama. Yanni i ka i faso jɔ i bɛ taa walifaso de jɔ wa yanni i k'i ka du jɔ i bɛ taa waliju de jɔ wa e bɛ se ka taa waliju jɔ k'e to luwanse la cogo di ninnu tun b'a kɛ i ma kuma o waati o u ye san joli kɛ k'a kɛ ninnu nana waati joli yan a tun tɛ kɛ wa u tɛ kan k'a bɛɛ cɛ ka taa u ka fɛn na a fɔlɔ ninnu fɛn transition nana a ko ninnu tun ka impôt tɛ sara yan dɛ maintenant ko impôt bɛɛ bɛ sara Mali la n'i bɛ baara kɔni kɛ yan i bɛ maliyɛnw denw nɔfɛ i bɛ impôt sara o kɛra problème fɔlɔ ye ninnu da kelenw ni panna k'a y'o don ta bɔ ta a tɛ kɛ ta kirikara n'an y'o kɛ an ka mɔgɔ bɛ kɛ anw ka fɛn entreprise jumɛn bɛ tubabula ko anw t'o la impôt sara a bɛ ko an na ala y'an k'an sata k'an lɔgɔ ma mais n'o b'an fɛ yan maintenant sisan anw bɛ fɛ u bɛ min sɔrɔ dɛ an ka dɔɔnin b'o la k'o kɛ ka jamana fɛn k'i yɛrɛ k'a kɛ mun b'o la vraiment an ka muɲu ɲɔgɔn ye quoi an ka muɲu ɲɔgɔn ye n bɛ to k'o de fɔ adamaden n'i ma kari i bɛ kɛ jɔn ye anw dun tɛ fɛ ka to jɔnya in na anw tɛ fɛ ka to jɔnya anw ma tubabu fɛn kɛ wari minɛ k'a dun yanni an k'a fɔ ko den ni a fa bɔlen don anw jamana in ni fɛn bɛɛ da anw ma an kalanna fu au contraire fo ka se ɲɛfɛ jamana tun b'an sara parce que an bɛɛ tun bɛ bourse ta lakɔli la o m'a faamuya maintenant sisan anw bɛ fɛ o hɛrɛ in de anw min y'o sɔrɔ dɔ de y'o baara kɛ o don min y'o baara kɛ dɛ anw bɛ fɛ ka hɛrɛw de sɔrɔ k'o bila an denw ɲɛ anw tɛ to maa ka nantan ko kolon wale kuma na quoi vraiment fanga si tɛ yen ko n'a bɛ baara kɛ k'a man ka baara kɛ a waati la k'a fɔ ko nin kan ka kɛ nin waati in na tiɲɛ tɛ nkalon de don a bɛɛ y'u ka n b'a fɔ cogo di nangaraba wale ninnu ye. Honorable Sulemani Danbele n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ minnu fana ka kɔrɔfɔw taara ka ɲɛsin a ma an bɛ se ka kɛ nin sujet in kunkan kɔrɔfɔ la an b'o kɛ ɲininkali laban ye o de ye k'a fɔ souvent ni wariw minɛna jamana kɔnɔdenw na ou bien wariw mana fara ɲɔgɔn kan ko a taayɔrɔ tɛ dɔn e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o la jaabi la ka fɔ malidenw bɛ se ka danganiya kan ka fɔ tɔrɔmɔɲɔ min bɛ ka tigɛ nɛgɛjuru sira fɛ tan walima transfert d'argent walima ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma wari a taayɔrɔ na dɔn wa mɔgɔ bɛ se k'o garanti di malidenw ma wa. a taayɔrɔ na dɔn kɛ n'i y'u wuli non wari taara bila présidence la an man kan tɛ tuma dɔw ne bɛ dɔw ɲininka fɛnw yɛrɛ de b'a fɔ dɛ tuma dɔw maa kalannen u yɛrɛ ko k'u kalanlen don ne bɛ to ka u ɲininka u taara lakɔli min na quoi ou peut-être kalabantiya lakɔli de don peut-être a fɔra ko wari bɛ bila jamana wagandenba de kɔnɔ jamana wagandenba de b'a a wariw kɔlɔsi maintenant mɔgɔ min bɛ yen ka na u ye comité dɔ de sigi jɛkulu dɔ de sigi ka na n'a ye ça veut dire que a fɔra a bɛ don da minnu fɛ a ko k'a bɛ don sira fɛ sirabaw ni infrastructure mini kalanw ani tagaɲɛ fɛn o fɛn dɔgɔtɔrɔso ni fɛn ninnu jamana ka yiriwa fɛn na o secteur dama-damani de taara m'a faamuya o mɔgɔw o ministrew n'a ka représentant ou a ka représentant o bɛ t'u sigi bon bi ni wari hakɛ in bɛ yen
an bɛ fɛ ka nin dɔgɔtɔrɔso nin jɔ dɔgɔtɔrɔso kan ka jɔ yɔrɔ jumɛn a kan ka jɔ fan jumɛn cogo jumɛn an bɛ fɛ ka nin sira in bɔ nin sira in kan ka taa yɔrɔ jumɛn u bɛ discuter a kan k'a fɔ o bɛ kɛ présidence la n'o o comité in na n'o bɔra a bɛ valider n'a validera conseil des ministres b'a passer maintenant wari bɛ sɔrɔ ka bɔ fɛn na waganden kɔnɔ n'o ye trésor ye bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko tɛmɛ bila an da tɛ trésor wari ko kɔni k'a fɔ k'i bɛ taa a ta ten ka taa n'a ye ten e kɔni bɛ papier de k'a la o papier ninnu kɔnɔna na n'i ye yuruguyurugu kɛ i na minɛ o parce que a tɛ se ka kɛ yɛrɛ n'i kɔni b'i yɛrɛ fɛ i tɛna sɔn a tɛna bɔ olu la bɛɛ vraiment an ka nin caman kɛra yan politicien ninnu n b'a fɔ n kɔrɔ politicien ninnu u ka sabali n'o tɛ an bɛ fɛn caman fɔ yan an tɛ fɛ ka kuma dɔw fɔ Mali tuma min na an bɛna démocratie la Alpha bɛ sigi don min na Mali ka dette extérieure tun bɛ zéro u y'a bila zéro de la o y'a sɔrɔ on avait une dette extérieure de plus de 2000 milliards et quelques a fɔra de ko k'a don fɛnw na a taara min yanni aw bɛ bɔ ka mɔgɔw tɔɔrɔ ATT ta fana nana o nana ten o taara min bi an tilala k'o dette fɛn kɛ a fɔra ko aw tɛ juru sara juru min b'a la aw b'a kɛ ka baara kɛ aw y'aw bila ka taa min an t'an to mɔgɔ bolo dɛ an y'o de fɔ nin dalen don an ni na jamana ko in dalen don an ni de na ni maa maa y'i boloŋɛniden kelen si a ma an b'an boloŋɛniden tan si ma parce que dɔ kɛra Jajiri fasa la quoi parce que anw bɛ fɛ vraiment an bɛ fɛ an denw n'an mɔdenw ka bila hɛrɛ la a ma se an ka tila ka ɲɔgɔn fɛn na n'e t'o kɔnɔna na bɔ maliyɛnya la i ka taa yɔrɔ wɛrɛ i k'an ka jamana in to an ye an denw n'an mɔdenw ka siniɲɛsigiw labɛn jamana ni jamana tɛ yen don e bɛ mun kɛlɛ kɛ ala ka ani sababa bɛɛ honorable Sulemani Danbele i ka walawalali diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka se ka musaka ko min ni o ye taxe ko ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ a la o b'a to an bɛ taa chapitre wɛrɛ la walima an bɛ taa ɲininkali wɛrɛ la min bɛ tali kɛ farafinna kilebi jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ni o ye CEDEAO ye anw ka jamana saba olu yɛrɛ sama ka bɔ ni jɛkulu kofɔlen kɔnɔ n'o ye Mali Niger ka taa se Burkina Faso ma o kɛn bɛ k'i kɛ jɛkulu ye bi n'a bɛ fɔ o ma ko AES Kɔnɔwari jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Ouattara ale ye dantigɛli kɛ kɔsɛnɛ na ka wele bila ka ɲɛsin AES jamanaw ma k'u ka segin ka na ni jɛkulu kofɔlen kɔnɔ min ye CEDEAO ye a kɔrɔfɔw cayara kunnafoni di sɛbɛnw ni kunnafoni cari so bɛɛ lajɛlen na ni waati laban ninnu na honorable Sulemani Danbele e fɛla ye mun ye o kɔrɔfɔ in na walima o welekan in na ka bɔ Alassane Ouattara yɔrɔ Kɔnɔwari masakɛ nka yanni i ko jaabi di an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na walawalali na kɛ o kisa tɔw la a kan sɔɔni يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا foli ani waleɲuman dɔw k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na aw minnu bɛ ka tele ɲɛta filɛ jɛmukan bɛ ka filɛ aw fɛ nin waati in na jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔkɛnɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta yɛrɛ jabaraniso sanfɛ bi ma welele honorable Sulemani Danbele ale tɛ maa dogolen tele ɲɛta filɛbaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin jɛmukan in tuma ni tuma ka to ka wele bila an ma an ka se ka hakili jagabɔ kɛ Mali yɛrɛ kunkanko kɔrɔfɔw la
jɛkulu min walima parti politique tɔn min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma demain c'est aujourd'hui o parti politique tɔn yɛrɛ ɲɛmaa don ɲininkali walima masala kunfɔlɔ kɔni nana boli taxe ko minnu ni olu bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna na a ye a fɛlaw fɔ kan ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye Kɔnɔwari masakɛ ka welekan ye ka ɲɛsin AES jamanaw ma u ka segin kɔ bolo da ka na CEDEAO yɔrɔ e fɛla ye mun ye Alassane Ouattara ka nin welekan in na o kɔni ye n b'a fɔ cogo di su donnen kɔ kule ye minɛ bamananw ko san welen kɔfɛ k'a fɔ k'i bɛ minɛn sigi a ma nɔgɔn a y'a ye k'a fɔ parce que ne bɛ tɔgɔ de fɔ dɔw bɛ yen u tɛ kurun kun u tɛ kurun ju non n'an bɔra dɔrɔn an bɛ sa Côte d'Ivoire de bɛ nin k'an ye an bɛ nin don ta bɔ ta ni i jɔr'i yɛrɛ la i bɛ minɛ ka di cɛ tɔw ma tellement u y'u yɛrɛ lafu f'u bɛ na jamana in lafu a fɛ jamana in ye barika de b'a la an bɔra CEDEAO la u ka taa CEDEAO duguw la a bɛ cogo min na u bɛ boli de o u bɛɛ de bɛ boli ka na u ye wariw de don pɔriw la miliyari yirika ninnu pɔriw ninnu bɛ marché ni anw de ye n delila ka f'i ka plateau in kan yan ko fɛn misali fitinin dɔrɔn de don ni grève kɛra bi a y'a lajɛ Sénégal port bɛ kɛ cogo min na maliyɛnw bɛ taa Sénégal minnu bɛ taa Côte d'Ivoire a y'a lajɛ a bɛ kɛ cogo min na minnu bɛ taa Lomé minnu bɛ taa Cotonou a y'a lajɛ a bɛ kɛ cogo min na ne y'o de fɔ ni i jɔr'i yɛrɛ la kɔni i bɛ niyɔrɔ dɔgɔyara denmisɛnninw bɛ tulonkɛ k'i la a banna o dɔrɔn de don diɲɛ ye surtout jamana ni ɲɔgɔn cɛ fɛn ko de don sɔrɔ de ko de don n bɛ taa sɔrɔ nin bolo n bɛ taa ni n ma sɔrɔ n bɛ taa fan wɛrɛ fɛ teriya t'a la badenya t'a la olu ye a gɛrɛntɛ siri anw na yan fo u tun bɛ fɛ ka même an kɔngɔ a waati a kɛra cogo di o mɔgɔ kelen de tun ko kalo 7 bɔɲɔgɔn ko o mɔgɔ kelen de tun ko n'a kɛra ko jamana bɛ dafiri bi a ko an ka na parce que a b'a dɔn min de don mais ale fana a b'a dɔn min bɛ kan ka fɛnw parce que a ye min ci o fana nana dribbler de ale ye fɛn ci Ganaɲɛnw ka président ci président o fana nana ka na a ta de ɲini o kɔni ni an bɔra CEDEAO la ale ka port bɛ yen port 2 bɛɛ bɛ yen ni wala min bɛ an bɛ se ka fɛn na an b'a faamuya o kelen bɔ maliyɛn min bɛ Gana Gawuka ni Menaka ni fɛn kan min bɛ Gana ni Niger kan min bɛ Gana o tɛ fan wɛrɛ fɛ dɛ n b'a faamuya John Mahama Dramani na a buruju ye Gawo de a b'a ta yɔrɔ dɔn n b'a faamuya an bɛ tulonkɛ k'an yɛrɛ da dɔrɔn de a nana a tɛ kɛlɛla a tɛ wɔyɔla n'a ma ɲɛ ale yɛrɛ bɔ a bɛ na parce que a b'a dɔn a ka nafa bɛ cogo min na bɛɛ b'i ta de ɲini o bɛɛ b'i ta de ɲini a y'a ye k'a fɔ ko ale tɛ se dribble la premier ministre yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na ale bɛ ballon dribbler k'a d'a yɛrɛ ma ka tila maintenant sisan a y'a ye k'a fɔ a ye ballon dribbler k'a dribbler fo ka taa bɔ kɛnɛma o de kɛra Alassane ta ye maintenant donc e yɛrɛ bolo a ka welekan in a tɛna na jaabi wa AES jamanaw fɛ wa ko nin ko dosokɔrɔ dɔgɔdenw t'ale a bɛ to kuloci de la u seginmatɔ a bɛ to kuloci de la anw taara ka ban anw tɛ sigi segiko t'o la o k'a fɔ ka fɛn o tɛ se ka kɛ jamana ko de don yɛrɛ ko tɛ n b'a fɔ ma jamana ko de don an ka nafa de b'a la k'a fɔ k'an y'a bila o tɛ o mais anw tɛ jɛ mɔgɔ min pɛrɛlen don don o don k'e faga e n'o bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo di tuguni n'aw bɔra ɲɔgɔn na mɔgɔ min ko n bɛ bataillon kelen bila ale yɛrɛ tɛ bataillon da yɛrɛ dɔn bataillon yɛrɛ bɛ bɛn mɔgɔ hakɛ min ma a t'o da dɔn comme
bataillon de 1500 k'a b'o bila ka taga ko ka taa Niger n'u tun tilala Niger la u bɛ se jɔn ma anw ni Burkina tɛ voilà ça veut dire que mɔgɔ min k'a b'i faga e bɛ sɔn cogo di i n'o ka gɛrɛ ɲɔgɔn na tuguni ne t'a dɔn k'a fɔ ni bɛ kɛnɛ kan quoi. Nka politigimɔgɔ dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko ni an bɔra CEDEAO la o kɔrɔ hali an bɛ farafinna ko min kɔ Union africaine qu'est-ce que an tɛ bɔ o yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ la an bɛ kɛ zaban kelennajɔw ye e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o la honorable Sulemani Danbele. Ne y'o de fɔ vraiment u ka ne b'a fɔ hali bi u k'u miiri u ka taasi u ka segin kɔ u ka segin kɔ u ka segin kɔ n b'a fɔ siɲɛ 3 ko i bɛ fɛn kɛ sabagatɔ la a bɛ sa n'a ye mais i bɛ kan ka kɛ mɔta de la a bɛ mɔ n'a ye aw ko k'aw bɛ na minnu ka perezidanya ɲini aw bɛ kan ka k'olu ka ɲɛkumu kan wajibi k'olu ka hɛrɛ ntaraki k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma ayiwa n'a don sera so bɛ kɛ yen jakarija kɛnɛ de don quoi so ye a n'a bolibaga vraiment ka sabali parce que kun t'a la quoi n'i bɛ politiki kɛ i b'a kɛ jamana kɔnɔdenw de ni jamana kɔnɔdenw fanbaw ko ne bɛ taa nin o yɛrɛ de démocratie sariya ye e ko ayi ne taara a la e bɛ segin n'olu ye ayiwa an to n'o fana lakali. Honorable Sulemani Danbele o b'a to an ka taa ɲininkali wɛrɛ la nin walawalali in kɔfɛ o ye Mali yɛrɛ ni a tɛnku jamana min bɛ yen nɔ an ka jamana kɔkɔdugu an fan fɛ ni dɔw ko jamana kɔrɔnfɛla jamana dɔ bɛ yen nɔ min ye Alizeri jamana ye Alizeri a ka gɛlɛya nana se anw ka jamana ma bari pankulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ pan sanfɛ kɛlɛkɛ pankulu don mɔgɔ kɔni tɛ don a kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko drone Alizerikaw ka keruni nana se nin pankulu kofɔlen ma min bɛ Mali yɛrɛ tɔgɔ la an ka jamana marabaaw olu bɔra ka dantigɛli kɛ a ko la a kun kan ko kɔrɔfɔ fɛnɛ cayalen don an bɛ don min na ko bi anw ni Alizeri ta in e ka hakilinata ye mun ye a la dɛ mun ye Alizeri bila ka nin se nin gɛlɛya ta ka Mali sɛgɛrɛ. Bon ko in yɔrɔ ka ca ko in ne bɛ se ka kɛ sigiyɔrɔma 3 ye a fɔlɔ ye min ye Alizeri de tuma bɛ ale de tun bɛ maa murutilen ninnu kɔkɔrɔ n'u banana n'u bɛ furakɛ ni fɛn t'u bolo hali n'u benna kɛlɛdaga la min n'a yɔrɔ ka jan Alizeri de tun bɛ mɔgɔw bila ka t'u ta ça veut dire que Alizeri de tun b'o kɔkɔrɔ ani Faransi n'i ye ba ani suruku kɔni ɲɔgɔn fɛ teriya la a laban a bɛ kɛ ba ka ɲɛkumu kan a bɛ kɛ ba ka ɲɛkumu kan bon Alizeri m'o de faamuya hali bi a bɛɛ ye a fɔlɔ ye o ye dugu nafolo jukɔrɔ de don pétrole de don pétrole de don dɛ ni an b'an ɲɛ yɛlɛ an k'an ɲɛ yɛlɛ n'an t'an ɲɛ yɛlɛ an k'an ɲɛ yɛlɛ n bɛna fɛn 3 d'i ma bi n ma deli ka min f'i ka plateau kan a fɔlɔ n bɛ segin madame Cissé Kayidama Sidibe Mariam Kayidama Sidibe a tun bɛ premier ministre ya la san min na n hakili la mois d'août dɔ de kɔnɔ a taara ka politique générale de gouvernement présenté assemblée la o don ala ma hinɛna général ATT la ale de tun ye président ye o don a y'i to assemblée kɔnɔna na ko Mali b'a ka pétrole barikon fɔlɔ sɔrɔ le 31 décembre 2012 31 décembre 2012 a sɔrɔ a tun b'a kalama société min tun bɛ kan ka kɛ
ne tun y'u ka consultant de. Mɔgɔ bɛ ka fɔ ne ye bi jɛmukan kɛnɛ kan. Ne tun y'u ka consultant de. A y'a fɔ don min na. A y'a jateminɛ u ti bɔra yen septembre tɛ wa. Octobre a y'a lajɛ le 11 octobre a kɛla octobre kɔnɔ n t'a dɔn 11 de fɛn na a kɛla ko in kɛra pétrole bɛ yɔrɔ jumɛn fan fɛ pétrole bɛ Tawudini bassin de Tawudini fɛn o y'a sɔrɔ le 30 décembre ne tun bɛ Kidal 2011 30 décembre 2011 gouverneur ka fɛn kɔnɔ gouverneur ka bureau kɔnɔ Segal min tun bɛ ministère de l'éducation na f'a banna sisan ale tun ye gouverneur ka fɛn ye conseiller administratif ye o y'a don o da la ko kana fɔ gouverneur ye o y'a sɔrɔ Mali bɛ ka kanw jɔ pour pouvoir sécuriser ça la o y'a kan bɛɛ kari sɔgɔmada kelen n bɛ ka n ka fiɲɛ na dɛ n bɛ ka n ka révélation de k'i ye bi dɛ u y'a bɛɛ kari ka ci bila ka n'a fɔ gouverneur ye ko k'a fɔ gouverneur ye ko yen tɛ Mali ye attaque filanan kɛra min o kɛra Menaka yɔrɔ ninnu na o ye fɔlɔ ye Algérie de b'a kɔfɛ ani Faransi ni mɔgɔw t'u ɲɛ yɛlɛ u k'u ɲɛ yɛlɛ hali bi n bɛ dan ye a filanan ye min ye o ye nin gɛlɛya min ta ka s'an ma parce que Algérie b'a dɔn pétrole bɛ yen pétrole tun bɛ bɔ komi n tɛna don kuma tɔw kɔnɔna na ni pétrole in bɔra a tɛ tɛmɛ Algérie fɛ tuguni parce que an bɛna pipeline de bila min bɛ se n'an ye kɔgɔji d'a fɛ a tɛna tɛmɛ in fɛ tuguni tarima faamu parce que an tɛna se ka bateau nati Sahara kɔnɔna o ciba dɔ de bɛ dilan k'a bila ka taa fo kɔgɔji la u bɛ taa ravitailler nin ka taga n'a ye ani an yɛrɛ bɛ raffinerie minnu kɛ yɔrɔ la a bɛ taga ten a bɛ tɛmɛ yɔrɔ jumɛn fɛ a ka surun yɔrɔ jumɛn na ka tɛmɛ soit an bɛ tɛmɛ Mauritanie fɛ soit an bɛ tɛmɛ Maroc fɛ soit an bɛ tɛmɛ Algérie yɛrɛ fɛ soit an b'a b'o la ka tɛmɛ ka na bɔ Burkina yɔrɔ fɛ ka na kɔgɔji jamana dɔ la o possibilité naani de bɛ yen a naani kelen in na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi Maroc ni Mali gɛrɛlen don ɲɔgɔn na o ye filanan ye sabanan ye min ye o ye drone in bon k'a fɔ ko fɛn dɔrɔn de bɛ ko jihadistes ni terroristes ni rebelles dɔrɔn de tun bɛ ɲɔgɔn ye la Tezan Watène o tɛ dɛ ayi o dɔrɔn tɛ fura de tun bɛ kan ka b'u ka woro ɲɛma Mali y'u tɛgɛ ta tuma caman fo ka taa n'a ye ONU na o preuve de u bɛ fɛ k'o preuve de réfuter o preuve ni mɔgɔ minnu tun bɛ réunion na ya fɛn Algérie faamaw b'a la Faransi faamaw b'a la donc drone ma gosi gansan na Algérie faamaw b'a la fɛn Faransi faamaw b'a la parce que Faransi faama DGSE directeur a tun bɛ Algérie de o waati la
ko in kɔrɔ ka dun ko in ka dun. Nka a bɛ fɔ an teri jamana ye Algérie jamana ye u ka indépendance la an y'u dɛmɛ an teri jamana don wa Mali yɛrɛ ka accord d'Alger yɛrɛ a tɛgɛ nɔ bila kɛra Algérie jamana kan nka ka taa ye k'a fɔ Algérie bɛ nin waleya ta k'a ɲɛsin anw ka jamana ma a balila mɔgɔ caman kɔni na honorable Sulemani Danbɛlɛ. N'o don diɲɛ ye sɔrɔ de jamana bɛɛ an b'a fɔ min ma jamana puissant ni kɛra u bɛɛ bɛ bɛn mɔgɔw de kan ka mɔgɔw fɛ. Maintenant pour que u ka jamana kɔnɔdenw bɛ se ka balo. Bon Algérie bɛ fɛ k'o de ɲɔgɔnna tan ten. Algérie yanni transition in ka na. Je mets tous les militaires en défi. I b'a dɔn o ye kumaba ye. Yanni militaires ka na. Ani politiciens minnu bɛ kan ka kuma min fɔ. Je les mets en défi. Mɔgɔ mɔgɔ ye patrouille kɛ servira nord la. A servira nord la. I ni Algérie u mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye. I ni Algériens ye ɲɔgɔn ye. I rien à faire. I ka mobili bɛ ban, carburant bɛ ban, ji bɛ ban, o bɛna ji ni fɛn d'i ma. Ni tilala o b'a fɔ i bɛ kan ka mɔgɔ min ɲini ne de don tɛmɛ. U y'a ye yanni transition in ka na. Transition mɔgɔ ninnu ma a mɛn dɛ. A yera de u y'a kɛra la de. Ni k'i bɛ kuma a bɛ fɔ i ɲɛna sanfɛ a ma fɔ i ka tɛmɛ wa. Donc an bɛ se k'a fɔ Algérie ta ye biɲɛkala ye n'a sen dalen don biɲɛkala kan. N bɛ ka o de f'i ɲɛna. Hey anw bɛ jamana ko in de na an ka kɛ Ala kama an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka jamana in bɔ bolo la. O de ye Algérie ka problème ye. Wajibi de don lafiya kɔrɔnfɛla in lafiya man di Algérie ye. A man d'u ye. A petu. Anw ka ɲuman o de kɛra anw ma bɔnɛ parce que tuma min na u b'u kɛlɛ la u b'u k'u faso kuma bɔ. Indépendance kɛlɛ la guerre de l'indépendance. Anw y'u bisimila an ka yɔrɔ la kɔrɔnfɛla in de la. Ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'u ye. O ka base kɛra Gawo de. O furu tɛmɛna an n'u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn bɛɛ tɛmɛna an n'u ni ɲɔgɔn cɛ. I m'a faamuya o sigira i bɛ maliyɛn dɔ ye a ka famille dɔ bɛ Algérie an dorogora ɲɔgɔn na u y'o to la ka Mali kɔrɔnfɛla karanga da bɛɛ k'a bɛɛ dɔn. Nka fɛɛrɛ bɛ nin na tan wa anw ni Algérie ka ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na tantɔ walima an ka se a tɛna kɛ gwɛlɛ a tɛna kɛ kɛlɛ an ni Algérie cɛ fɛɛrɛ bɛ nin na wa honorable Sulemani Danbɛlɛ. Bon fɛɛrɛ b'a la jamanaw ni fɛnw bɛɛ cɛ a tɛ se k'a fɔ ko a ye taa pan ka cu fɛɛrɛ kɔnɔ ko k'a ye kɛlɛ kɛ o. Kuma lasigiw bɛ yen fɛn wɛrɛw bɛ yen diɲɛ bunakun kan min bɛ se ka nin kuma ninnu fɛn jo tɛ ta ka d'a ma jalakitigi ka jalaki olu fɛnw camanw bɛ yen i m'a faamuya k'a sɔrɔ fɛn caman tɛmɛna ni Algérie cɛ bi minnu bɛ fanga la olu caman de t'a dɔn i m'a faamuya Algérie yɛrɛ c'est un état militaire bɛɛ b'o dɔn tubabu non sɔrɔdasi de bɛ fanga la yen dɛ l'état là c'est pour les militaires là-bas bon minnu b'a la olu t'a dɔn olu bɔra waati min kalama yɛrɛmabila waati olu y'a tila hali bi o de don n bɛ miliyari sɔrɔ fu la n bɛ fɛn sɔrɔ fu la dɔrɔgu feerew ni sigarati feerew ni aw ka hakɛ to dulɔ feerew ni fɛn ninnu na wala ani mɔgɔw taga yɛlɛmɛ fan na feerew la an b'a faamuya fɛn Ala ka ani sababa bɛɛ honorable Sulemani Danbɛlɛ waati korona miniti 2 kɔnɔna na ka baro kuncɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ welemakan da la ka ɲɛsin malidenw ma yanni an n'i ka sigi wɛrɛ cɛ. Bon vraiment n bɛ a fɔ alhamdulilayi
minɛn da jɛngɛna mais a kɔnɔfɛn ma bon déjà que diɲɛmɔgɔya ye k'a fɔ Algérie ye min kɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔw bɔra k'a fɔ lɛgɛsɛ de don a jɛlen komi tori tigɛ maintenant hali bi i bɛ jamana kɔnɔdenw dɔ sɔrɔ non montage de don dɛ a ma kɛ mais précision de don précision ni dalen t'i yɛrɛ la i tɛ se k'o di les coordonnées géologiques i tɛ se k'a di i dalen t'i yɛrɛ la i tɛ se k'a di. An kɔni y'an ta in bɛɛ di dɛ. K'a préciser Algérie tile kelen m'o di am communiqué an b'a fɔ communiqué laconique a y'o de sɛbɛn et puis a ko k'ale ye Mali fɛn a y'a préciser dɛ k'a ye Mali fɛn dɔ de ci avion dɔ ci a y'o de fɔ a kɔnɔ fɛn b'a kɔrɔ quoi Algérie bɛ fɛ ka kɛ ani Faransi ninnu certes u tɛ bɛn a kɛlen fɛn de don quoi particulièrement de don an bɛ ɲɔgɔn fɛ k'an man di mais n'u ka hɛrɛ bɛ yɔrɔ min na u b'a a continuer ka taa ɲɔgɔn fɛ olu bɛ fɛ de baara in ka u ka nɔbɔ maintenant u ka bɛn anw kan anw ka riposter u ka na Algérie guerre daminɛ an fɛn na maintenant u ye min k'an na fɔlɔ k'an bɛɛ gɛn ka jigin u bɛ n'o k'a la maintenant an bɛ taa san 10 san 20 na tuma min na o y'a sɔrɔ u tilala u ka ko la parce que pétrole dingɛ tun seginna ne de bɛ kan k'a fɔ ka entubage kɛ ka ban o b'a faamuya entubage kɛ gendarme baden bɛ yen minnu ye baara kɛ o fɛn na olu de tun bɛ taa garde ta ye u b'a dɔn min de don ne kan ka min fɔ anw ta tɛ nkalon ye anw ta ye tiɲɛ de ye bɛɛ bɛ se ka vérifier maintenant k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye u ka sabali an ka muɲu maa n'i ma muɲu i tɛ hɛrɛ sɔrɔ kelen an ka jɔ an kolo la jɔnni ye kolo la minɛ an ka k'an yɛrɛ ye an ka bɔ nantan kolo waleyaw na e ka 100 miliyɔn 1 miliyɔn 2 miliyari 2 i mana fɛn fɛn minɛ k'a dun a tɛ fosi ɲɛ n'i somɔgɔw t'a la an ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in bɔ bolo la k'a di tiɲɛ ye an denw n'an mɔdenw ma o y'an ka baara de o y'an ka wajibi de wajibi bila a la ci n'an ma kɛ même sini lahara an bɛ taa ɲininka a la anw de ko an bɛ jamana in fɛ ka jamana in diriger n'an b'a diriger n hakili an b'a diriger ni jamana kɔnɔdenw ka hakilina ta de anw tɛ se k'an yɛrɛ kɛ wara ni fagoma ye non non ne nin tɛ e kelen tɛ diɲɛ na i bɛ na mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo an ka sɔn o an ka nin waati in tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sini baara n m'a faamuya o welewelekan de bɛ ne bolo an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ an sanga ɲɔgɔn o tɛ n to o tɛ n balo o tɛ n na an y'a fɔ ten de n'o tɛ ni n ko n y'a fɔ kuma dɔ in na ayi mɔgɔw tɛna faamuya kosɛbɛ voilà min bɛ ne n'u cɛ o ye jamana in de m'a fɔ min bɛ ne n'u cɛ o ye jamana in de jamana in de y'an bɛɛ ta ye jamana in de y'an bɛɛ ta ye an bɛɛ ka kan jamana na ne bɛ n jɔyɔrɔ fa ne bɛ fɛ bɛɛ de k'i jɔyɔrɔ fa e dun e min bɛ yen i tɛ kulun kun i t'a ju u bɛ n'a fɔ i tulo kɔrɔ i b'a mɛn i bɛ tɛmɛ i m'a faamuya segin kɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka fara jamana ɲɛmɔgɔw kan ka jamana in bɔ bolo la ni jamana in bɔra bolo la an bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ sɔrɔ o kɔnɔna na ala sɔnna ma ala ka jamana bɔ bolo la ala ka jamana jɔ tintin sanfɛ hɛrɛ min ni faso den ɲumanw bɛ k'o kanu ni jamana ye ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ basigi ni kolo suma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ka jamana in ka kɛ jamana kɔnɔdenw ɲuman walima jamana kɔnɔden minnu ŋaniya ye a sabati ko ɲuman ye ala k'o sabati an bɛɛ lajɛlen yɔrɔ
ka i yɛrɛ fo honorable Sulemani Danbele i ka nin walawalaliw la taxi ko kunkanko kɔrɔfɔ ka taa se AES ni CEDEAO kunkanko kɔrɔfɔ ma ka a kun cɛ Mali yɛrɛ ni Algérie ka lahalaya la an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn tuma o tuma n'a ye wele bila i ma i bɛna an ka wele jaabili min kɛ télé ɲɛtaa ni radio ɲɛtaa ɲɛmɔgɔyaso ka u bonyamasegin kɛ ka taa yɔrɔ ka ɲini masa Rahamani fɛ Ala k'an ka jamana basigi ni ka kolo suma dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan masala wɛrɛ walima kɔrɔfɔ wɛrɛw ka se ka an da don la ka walawalali kɛ a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ inshallah. يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما